Wa kuchala ka o minu go joraleno aw hamino no aka telephone cheni ko de la telephone disale chilawa walma ekran chilawa walma am micro de tigelawa aw kana jiro kana hami ayoro kelen pe segere no e lamin trawlen ka yoro ni do ko ma go telephone dilala lamin ni sela kuchala hamdale doron hamdale suden konnana ni nyinal ga go telephone dilala lamin mo go dogolite wani ta bane ko amada telephone doctora droma ay aw mo minu be ko farkolo kelen no soso andale no ni shini wa fura kalti chama de shini wa fura minu be na nyogo soromandi shini wa fura minu be ni ata doro ini kena be nyogo tiri lamin trawlenga telephone numéro 63 73 60 30 ini décision ta adonga fo ko niti sigi ga bonga décision ta le ko fede on masagere abi don dala vie anga kelengedeu utado siranye femi ai ubi simpaya fenfenke ni siranye u farkulo yoro fenfene wati ge haboy jon jalabi gela kibi jonga sirala jon jalabi gela kibi bonga sirasige ai ako on dusugu che fariane ba on dusugu la on ne bi yoro digimo on ne ba yile amu yilinge yoro digimo la on ne bi joya jurutige imai jembela jeremuga kuli na wache farian wa jembela jeremuga kuli na wache farian li ku Peshwa aya ampongo pelebelinta abina di joma sabala raguba be shamjir be sadashi vale fana be nuru pelajele kelangane ayaldi sadashi vraiment yo e borui ko kadaga ali de turu finta mazamuzo nyale anya kumunana utuma majaiwa akone ga masage ainin masage to ankelena ni koy majja masaga musoyi akone ga masage munay gam pamurudi sadashima muna fetike kene bela jerenyana otuma e fene ga ke chogodi eta do ga fo kani sadashibu ga kanwa ali de sesoro ni som khawla otuma ke on ke torone furumuso ai abiga yerege peshwari abiga yerege masakede e mai urugir konnana ni islame ke ga soro magene raguba ka jenwa no kala de kadakan ale nyogona gunerti kele konnana endu be ale nyogoti o boy shatra waji islame chama kumbe ale kli wakati la ouen ako masake ni fembele wele bari eta do ka fuka era guba sosowa adon ka fuko shinifana abine soso ai eti sadashif don sadashif abiga barake jamanai ale ga takanye de kama ala kana ke we masake sino ado ka fo ko shini abayere ke peshwa e benyana abayere ke masake otuma e haglita on dinawa feshwash akora guba ale kun jorole nun din kuma be nga ima sadashife sawa ako dane abela jelen kangada sadashifu kan abon de fe ande fana ba fe ako feshwash ali dimisendi तो क्या चाहते हैं आप ne furumuso ni ko de otuma e fene ka ke chogodi otuma ne furuge nyali ne tsage peshwa go ere peshwa e kan ado e ba ke chogomi ere masage nyali ako wargo problem dula anga jamana konnana ako masage chendo sadashib e mo hakli duma badi wadana ya dalimbi kan ode kamasa ne ya bala mo misi ka yoro dirige kanye mo misi ka jo warbon kuna kanye ka dirige oye ede koy sadashib amita kiko ministry bay ede kanga wulisa kan barabele banke wani kalifali lare
Sadashiv ka ni yɔrɔ in na n'a bilala yan o bɛ kɛ fɛn ɲumanba ye nka anw mago bɛ kɛlɛkɛden ɲɛnamabaw la min bɛ se ka n ka kapitali kɔlɔsi min bɛ se ka jɔ Sadashiv jɔyɔrɔ la a ko Gonji e bɛ fara a kan e bɛ Sadashiv dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na a ko n'a ma ɲɛ ko décision kɛla tan sa ne bɛ jɛn n'a ye o ɲɛna a ko sisan kɔni ne yɛrɛ bɛna n dege kɛlɛ kɛcogoyaw la n bɛna n dege i bɛ se ka mɔgɔ 1500 kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na i n'a fɔ Sadashiv b'a kɛ cogo min i n'a fɔ a kɛlɛ bɛ se ka jɔ ni mɔgɔ 1500 ye a bɛna n dege o kɛlɛ kɛcogo ninnu na ni ye Parvati ye a nisɔndiyalenba don a ko a ye kɔnɔ min na sisan Parvati n yɛlɛla ka yɛlɛ a laban na n tilala ka na se ma tuguni ne yɛrɛ mɛn k'a fɔ k'i kɛla ministre des finances o ɲɛna yɛrɛ de fɛn dɔ bɛ ka fɔ ne ɲɛna k'i bɛna yɛlɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan i bɛna se yɔrɔ la i ma sigi ni min ye a ko i t'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyara ka d'a kan an kun cɛ janyana ni ɲɔgɔn na nka i bɛna wagati dɔɔni kɛ ne fɛ yan a ko kuma dɔ b'a fɔ ko kɛlɛkɛla ale tɛ se ka fara ka bɔ a ka nbamuru la cogo si la jɔn b'a dɔn n'i y'a sɔrɔ la nin ka fisa ne kɔni fɛ nin ne ka fisa dɛ ne b'a dɔn e bɛ fɛ ka min fɔ i dan ye hakɛ laban a dɔn k'a fɔ ko ni labɛnni tɛ furu kama ayi e tɛ ka ne faamu a ko ne ye sun caman kɛ ne ye tile 100 ani tile 8 ni sun yalasa ala ka nin don ninnu jira n na a ko nka filɛ bi ala y'a don jira n na dɛ wa e bɛna kɛ ne ta ye a ti mɛn yɛrɛ a ko i jɔn k'i joli lajɛ tan a yɛrɛ nɔgɔyala ka ban hali ka jugu tuguni pour que ne ka ɲɔgɔn ye nin ka ɲi ten Parvati a ka ɲi Sadashiv a pɛrɛla Parvati kunna fɔ k'a jatigɛ ko Parvati ni digila Parvati la a digila la ko tuma ko nin tɛ Parvati de ye ani Sadashiv de bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma dɔgɔtɔrɔmuso lankoloni ale de bɛ ka sogo masaya la ne tɛna cɔgɔ ka kɛ dɛ e tɛna masamusoya sɔrɔ yan kɛcogoya t'o la a ko kɛla baara ye e bilala wari bɔ n kunna mɛ e bɛ entraînement na yan o ko tuma marasakaw u bɛ impôt joli minɛ a ko a ka ca nka dɔn k'a fɔ ko tila 4 dɔrɔn de sɔrɔla worodugu yan fan fɛ olu bɛ bana ka impôt sara ko gɛlɛya bɛ yen u t'i sɔnna ka impôt di a ko lettre dɔ ci u ma k'a kɛ i b'a fɔ bagabagali ne yɛrɛ de b'a signé lettre in sɛbɛn b'a signé an bɛ n'o bagabaga a ko jamana wɛrɛ bɛ yen olu bɛ k'an tɔɔrɔ olu dun impôt belebeleba de kan ka bɔ olu yɔrɔ la a ko ye jɔn ye Najib Dawula ale de ye mangolu ɲɛmɔgɔba ye a ko dɔrɔn tɛ Zhang Anjamna olu si tɛ sɔnna k'a di a ko lettre dɔ ci u ma ni lettre in cilen kɔfɛ n'u tilala ka ban an bɛ sɔrɔ ka n ka fanga yira u la an fanga ye min ye an bɛ sɔrɔ k'o yira u la a ko e bi yan an bɛ se ka an fanga yira u la cogo di n ye bi yan di an bɛ dataji ci kɛ ale ɲɔgɔnna général tɛ worodugu yan fan fɛ a ko n bɛna dataji ci a bɛna leçon di Najib Dawula ma a tɛ ɲinɛ min kɔ lettre dɔ ci ka da mangolu fana ma a ko an b'a kɛ an kuntigi fɛn fɛn bannen n'o impôt sara ma an bɛna a bɛɛ lajɛlen dan sigi
ni Najib Dawla Mongolu ka jamana nya sɔrɔ a bɛ fɛ ka ban ka impôt ne sara k'a jɔ marasagaw contre la a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna sɔngɔ belebeleba di o la dɛ a ko i jɔ an bɛ n'i ka fɔlen di e bɛ siran marasagaw ka bagabali ɲɛ Najib kɔnɔ kana peresi lettre tɔ bɛ yan lettre tɔ bɛ yan a ko tɛmɛ n'a ye lettre ma ban koyi Najib Dawla n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka anw sɔsɔ de a dɔn k'a fɔ k'i gɛnnen don ka bɔ Mongolu ka kiiribulon na i sen t'a la kuma t'a kɛlɛ ɲɛmɔgɔya ma Salashi ale de ye nin siɲɛ ɲɛmɔgɔ bɛ se ka yɛrɛ kɛ sisan Najib Dawla ni bɛ se ka kɛ cogo di min kɛla nin ye ma ya cogo di a bɛ se k'i ka hakilila ɲinibaga gɛn ka bɔ a place la o tuma Salashi ye mun mɔgɔ ye ne b'a kɛ cogo di anw de mago bɛ u ka tanga na dɛ u ka na se ma anw de b'an cogo dɔn o n'a ta bɛ mɛ u bɛ se ka anw yamaruya cogo di o tuma u t'a dɔn k'a fɔ ko e ye masakɛ de ye wa u t'a dɔn k'a fɔ ko masaya joli bɛ ka boli e farikolo de la wa o tuma u t'o kalama wa a dɔn k'a fɔ ko masaya joli in fana de kama ne bɛ ka balo bi dɛ sinon n'o tun tɛ sisan b'a sɔrɔ ne sala ayi an kan ka dansigi nin ko in na de o tuma jɔn minnu ɲaga tan o tuma marasa a jalagɛlɛya bɛ jɔnna k'a b'a ɲɛsin marasakaw ma mɔgɔ si tɛ se ka jɔ o contre la ka d'a kan o ma nɔgɔ a ko dɔ bɛ yen ne bɛ mɔgɔ kelen dɔn yen o bɛ se k'anw dɛmɛ o ye jɔn ye jɔn bɛ se k'anw dɛmɛ Ahmadu Shah Abdali wa awɔ ale bɛ se ne ka faama ale bɛ se n'an y'o ci u bɛ leçon di marasakaw ma u tɛna ɲinɛ leçon min kɔ u si kɔnɔna na fɛ George an ye a tɔ ka ca ko n ka tɔ ye 5 de a tɔ ye pomme ko 5 ye kelen fila saba naani 5 banna sisan a ko ne bɛna kɛ a tɛna mɛn ne yɛrɛ bɛna tugu yen nɔfɛ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la an bɛ taa juguw faga ɲɔgɔn fɛ a ko nafa bɛ e ka kɛlɛdege yɛrɛ la ka d'a kan e bɛna sigi waribon kunna yan de o tuma ka taa se wagati jumɛn ma an bɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ la an baw n'i y'a dan ne ma sisan b'a sɔrɔ aw tagala o n b'a kalama ne kɔrɔkɛ muso ni ko kun kɛra bolo e tun b'anw bila ka taa a ko nka ne bɛ fɛ k'i ɲininka dɛ Pawu e bɛ ne ɲininka dɔ wɛrɛ la ni furuko tɛ e bɛ ne ɲininka dɔ wɛrɛ la wa a ko Salashi i bina jan kɔnɔ ka ban koyi i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ nin na ayi muso ɲuman kɔni don i bɛ se ka furu aw ka kuma jɔn kan ko muso ɲuman don kungo furu i bɛ k'i yɛrɛ kalabanciya de yan ne ka n Parvati de ma kɛ Salashi a dɔn k'a fɔ ko Mehram bɛ ka tiɲɛ fɔ a ko wagati tɛ ne bolo ne ka temps bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ de la ne ka temps bɛɛ lajɛlen ye baara dɔrɔn de temps tɛ n bolo a ko Bigi ani Muru o dɔrɔn tɛ baara ye koyi a dɔn k'a fɔ ko baara wɛrɛ bɛ yen min nafa ka bon n'i bɔra kɛlɛkɛyɔrɔ la ka segin ka na so ka na furumuso ɲuman sɔrɔ o fana damana koba ye a ko baw donna dɔgɔtɔrɔso la bɛɛ lajɛlen k'i mago aw Banu na yan o tuma Parvati ta la min e hakili jigila Parvati la sisan
e faga mun ne fo ba paw वो तो चली गई atala jontala parvati konteo कहाँ चले atala mi अपने पेड़ वाले atalu fege atala kukan wa क्यों ngamune la atale atala muna ये आप iyera kata nyinga sa iga tunga lafia iti jonga fendo fiena che farin doroni kelege kenekan nga non sela musugo yoro la ikere jitoy ibisra o folesa ay jagelata afrala panuka unana ko kan pau abana aga nyogoy de abana kana ako mushari mbokane pau ayere ka murubo kayre bulutie ko tandi parvatima ये उसे देना कहना मुझे ta fayana woni jognino ako ay kelege de mino ay jog manjitane temega tanjide ना सीधा iga foitola जा Italia. Parvati banaga namini ay tege ko katan di Parvati makali jogleno no gelabina kada kan dogotororilu आपने क्या ये akon nana ima dilega ne kumeta folo de ni shen folo ga ne kumeta otuma fare dolila o bianye तुमसे मिलने के लिए क्या ne ni ke purge ki yedi kada kan sirawara kunte ne ni sira inte ore kama ne yara tige sisan woni itiga jago ya koke kada kan ire dogotore intege banane no afrage Parvati odona ne kan korote kuna chena omanye njota la mi deli ya fama nga modela inna na kasore ma foi fone na Parvati मैं स्वयं अपनी इच्छा से नहीं गई थी मुझे ne manna ka kadinye koy ai किसने कहा otuma inna na jonguti गोपिका बाई ने kobe kabaire wo kune kana kwede ko kune kana तुम्हारा मायते nga adoga fo मैं 11 साल की depuis ne bi santani kelena dum folo mina neye januar o dum folo ina adonga fo depuis ne ye doron ne jarabilila तुम कौन o kela ka soronti ga baradon ntado ye mogo mi मैं तो बस nga o do ina ne keli fe koy करने लगी बाद में पता nga चला कि तुम पेशवा ko fe anana bangi ga fo ke masadi ke masakedi तुम हमेशा से nga al sisan ne bole sada shifude ne ma deli yi fle masake koy akana ki gono ko ne keli fe masayen kama nga bide la ne adonga fo ngunti ne placier nte placier wa awo ni antine placier de gobe kaba israelino जैसे छोटे वर्ग की muso min be na donite o kana do luka du belewele bayin kono o kana do luka masaya bulon kono gobe kaba israelino ore kama ne afamsa दूर रखा ना ne era masaka ja sadashi पार्वती ऐसा Parvati karofo filileno ibne fe chugo mini fana bi fete Parvati fe kuma kan bolada akun deseleno ka mi fo तो फिर क्यों otman ne bine fe ba fo ne be fe chugo mi mune be ganke ibise ka kun fo yana wa sadashi muna देखिए होता का परिवार Parvati adonga fo पतल में जीता है ko kelege den somogo ale bi balo nyanama ya konnana nyanama mi be na dolente ore ga masira mi ngafsa ne ni sirenta no e furge baliyai का साथ नसीब ही नहीं हो kadaka tangu ne fa bolo ne fa ya ga nyanama ya bela jelenge kelege rodila और जब मैं woni sorola debi ne fitinini नहीं रहे ne fa ay jento atola kelela ne balo la gele ya kono ore kama ne kala keleke din nga मुझ पे बीती मैं नहीं चाहता ne ti fe ne ga muso furu ka kila ka den soro o den fana ka kila kana balo gele ya kono na iba fo ni ne ti fen so mo ko kete ako sarashi ebse ga nyama yake siran kono na chugudi ebse ga sinya sigike siran kono na chugudi etaro ka fuke ne ga shini dia ne bi fegi nyinga otume ga shini join ebse ga shini fo yana wa ne afamu समझ गए sarashi ne afamu
foyi tɛ ne ma ni tagali tɛ ne bɛ taa Parvati sabali kana taa e de ye ne ka bi ye wa e de ye ne ka sini ye e de ye ne ka bada ye ko ye Parvati. मेरा परसों परसों ne b'i fɛ ne faralen b'i kan i ka gɛlɛya ko ani ka nɔgɔya ko bɛɛ lajɛlen na Parvati. a ko tiɲɛ de don wa? awɔ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna n bɛ ka min fɔ nin ye da dɔrɔn tɛ a bɛ n dusukun na Parvati. n'i kɛla panu ma wasaba ye bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya dɔ ye diɲɛ ani lahara a bɛɛ lajɛlen dala kanu de kama.